ambe bila sarali doke ka mogo hakili jigi ko do be fo jamana kono ma mogo hakili jigi o ko dola o doye munyanye mogo do be sigi sisa ko minye an farafinan ka jamana ka doni ke bagawye ko mogo te wulu ka fatawa wu fo ko ta fo an yere farafina ube mali kono ka doni ke bagaw ko ta fo karasa kote ku beta arabu ka doni ke bagaw de fo ko bumbaji kote albani kote useminu kote ko kake doni ke ba kake komi doni ke ba madele ka teme afrika ya few ko munna utanka doni ke bagaw fo bon ni kuma sugu munun be sigi ku fo amba fu ye ka sabali doni na tese ka dawa ke kata sunnama na tese ka dawa ke kata qur'ana ni sunnama alamma ne haji salafu salih akana mugo sagu uko e pamba fu tigi uye minni ata'assubu al-batilu kam mugo supporter galonka uka dabila kam mugo supporter galonka ka dabulo mugo kuma sira ku ka dina famu ka avancer ukana mugo sagu ko an ka farafina doni ke bago an ka jamana doni ke ba munun temena munun be balolaw munun saraw munun yu jija ni sunna ina ku seko kala uye kuma munun fo uye ke wale munun fo nu benna sababa ma wala ala ku sarala o katawra ko munun ma ambe ala dele ala ka yafu ma ala min bali ma nu ru ba fo ko arabu doni ke bawo kana fo yantaw ka fo amba fu ma folo ni ala be aka ciden sugantiya ka ke ciden ya te farafin doa nko ala ye arabu de sugantiya ka ka ciden bohula ala taro farafin be jiya kono ko ambeta arabu doni ke bagaw ko ambeta wulude ka fatawa uta ko ka anyere ka jamana ka doni ke bagaw toye ko amma ko tanyere ka doni ke bagaw bolo ko harin ni mo mi nyenyin kan ni ya jabi ko fo aka doni ke bagaw do de wele maka ko wele ko kayira abe komi ni qur'ana kelende tambulo angena nimbelaw utigiye nimbe fo ala ba ka ciden ci wakati me ataro farafi bewa ama ka ciden sugante ka bo arabu de la afulana ala ba ka qur'ana injigi yala ataro farafi be jiya kono langu bulawa qur'ana jigina farafi kandela ala ya arabu de sugante ka qur'ana jigo ka kan nambora ola obe an ka doni ke baga bamunun fo jamana kono yawo an nyan ka doni ke baga mali ube karamogo munun togo fo an yu soro mali jonka majabika imamuna maliki tea malika doni ke baga de do abora mi saude tewa au be karamogo munun fo an yu soro jonka majabika an yu soro arabu de ka majabika an yu soro saudi ganka de ka majabika cogoda mba fo saudan kaw karmogo kana fo kitabu munun tumba kala amboloya an ye fiqhu kala undeke an ka al-ghadari tigi malien dowa alizari abdurrahman al-ghadari alizari ende do karmogo munun tumbe nudu bu yira mo la wutumbe jonka kitabu la kalana malien de dowa risala tigi malien de dowa Tunisie ibn abi zaid al-khairwani abe Tunisie ngo Tunisie ndedo mutasar khalil ibn shihaga malien doa ngo misri ndedo misra kendo ngo nyanka folo mo ko soro bu de ka kitabu kala ya uyankala ulude da al-mudawwana minye عبد السلام بن سعيد التنوخي يلقب بسهلون مليون دوا من مدونة إنسان مليون دوا نكون مسيرين دوا علي من ابن القاسم ميما بس ابن القاسم ده ملكين من كم مدونة لا بسهلون ترى سبع أفرانيون كاسبا بولو ابن القاسم يوم مليون دوا
cogo dia ba fo ko beteme anyere ka jamana ka doni ke ba ko ko mbeta arabu doni ke ba fo ka soro anyere ya an ka karamo ba wira nyu yere soro arabu doni ke ba de ka majahabika anyu soro be arabu doni ke ba de ka kitabu ko loyo de la kalanna munawo be mugoba ulu mashisa de ko bumbaji kanade ko albani ko beta wulude nyinin kaduta ni eko ko ni hari fatawa ko ku dalente ela ko fo kata mo do de wole makaka nyinin ka ko abe ko ni qur'ana kelende tambolo ni yere yado nu ye makanka nyinin ka be qur'ana kelende fo yo qur'ana kelende fo ishraku ko o yike ko kuma de sembentia ishraku ni qur'ana kelende be ebu bali ko kanu nyinin ka qur'ana kelena munna ishraku me demsenu be mi fo demsenu ye sira min daire la de internet ko ina nulu yu kan nindugo fatawa ke yade nu be bumbani nunu ka fatawa nyine ka filuka ka useminu ka fatawa nyine ka filika kalbani ka fatawa nyine ka filu nanu tate kelenye de ode yu corona fili ko mo ko nunu tabila ku ulu tata ulu dole kele mo fulu no be sigi kan nun kuma ufo nulu shikari yerela o beta visiti ke anajili ke yoro min ko beta tiniji farafin dotro utea nko be farafin dotro toya ni hara shikara yerela beta yerela je tiniji dotro de farafin dotro utea nko na wire banana beta tiniji re kata yire furake anka farafin dotro utea ko farafin banna yere dela munna beta tiniji ka farafin dotro utoy au ka fari koro banaw ni nye diya koye au madda farafin dotro wala au tara arabu dotro feo bo minya an ka dina bana ya mbole to awbolo aw ma ka far ko bana minya jiya ko amo to farafin do tro bolo ya aw banka dina bana de to aw bolo ya akanka jiya faka kanka la garafa aw mbode to awbolo ka sura aw fatawakkilati awla ko dola ni mugo minni ikele nyinen kay ba jabi munna na yiye jamala na yi nyinen kay ba jabu minna ko kelente dombe de awla aw kele nu yaw nyinin ka fatawa minna ba tigi jabi minna anun nabe jamala nu yaw nyinin ka fatawa abu jabi minna ko kele unte abe fantan jabi chogomi anabe na fulu tigi jabi chogomi ko kele unte jamana dola nu yaw nyinin ka fatawa kele na ba jabi chogomi na tara jamana worela na nu yaw nyinin ka fatawa kele ba jabi chogomi ko kele unte dombe da awla arabu ka aywa doni ke bagaw fulu wuluma dina fale foila ute fatawa yele mani mo ka siranye ute fatawa nyolo ni jamaye ute fatawa nyolo yele ni mo kan na folo ala kote ciden ko be salafu kote nute mindo yere no yu nyini ka doni ma sa ba fu Allahu alam ube ba fu la adri nten nindo na u ka fatawa be yele mani jamana sago ni population sago ani fatawa min be ke jamala ni kele ni mo mi nyini ka tajo hari ambora marashi ko mina jamana kono ya mogo do be karamogo do be wo kelempew ni yu nyininka u ka telefoni na marshi be tugru ba fo marshi te islamiya ko no sigira u ka dere sura ba fo ko fo itala dombe de awla tucha kuma kelenta wala yere tabulo kelenta wala yere ate kuma kelena yere voto ku fule ni ya do nyininka jamala ko wote be tugru aye do vote la namma do be ke tuguri a kelempo ni na kelempo do ni ya nyininka vote ko be mi fuye jamana ka vote ko ishe mbwala ni mbebe jamana ko namba bedo no be dawla tuguri ko awbe awam be mi faw demisenu akuma sira ku ka galo munum bila kene kade o be nindugo fatawa munun kede nabi albani ta nunu nyine ka filu ka kali sheikh albani gumbaji ta nyine ka filu ka kauseminu ta nyine ka ode yu kono na fili no ba fe kam ba nin doni ke baga bawla ka ru yere do nyira mo la pour ka umuga ka tilo tigeya ne ma fo ewa ko arabu doni ke baw ne doni ke baga bamunun temnan tu la boside minye ewa ntemena aka fota na ka keta minni qur'ana ni sunna ni ciden ka taburo na ala ka sara herala nin temena ka fota ni ewa ka keta ni qur'ana harisa ma nyogon tale ma chamma ale ma chamma ma ko shito kuma nonuna uka kuma munun benna sababa mu nu ya fonye ka koro yu fonye ka koro anyu soro be sababa ka alhamdulillah uye kuma munun fonye ka qur'anye ke wale munun soro ngoro ya ka koro anyu soro soro ni qur'ane sunna ma be ambu bila ma chamma be mu fa uye ukana asage ka bola de
ala de ko fashalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ala ko naten min do ay doni ko bawo nyinin ka awa doni ko baga nyuma bi dana yabe mo munun ka doni ko baga doni ka bi ulama ahli sunna mo munun fora dana ya buka ayuka kasi tunyina ko ka kitabu nyini de aku ka fatawa nyini akabo filila bul khaymul jawjin ka kitabu shaykhul islam bun tamin nu ka do fi farafi aw ma fu doni ko ba matte me farafi o me unnobe mi kitabu min be bumbaji bolo diya fantannani aka fatawa min be murasi diya fantannani ni diya fantannani bado aka kitabu be diya fantannani ube kala on wona ba bolo maryam ni ko ayo kitabu dila ka fatawa be diya fantannani bela be bado be ba ka kitabu do be ba ka kitabu kala diya ka fantannani aban bolo miya usminu ye baram minke diya fantannani aka kitabu na ka fatawa na ka agida on wona ba bolo miya albaniya jawyoro min ke hadisa la sunna la bidia kelelila ciden ka hadisa tentelila ani gona dombolo yor jumaya ayam mo lafiya anye mi fo min betile tinyama alata ciden ka sunna la manhaji salafu salih o nyanyi ne ka tilo la de ni mo nyanyi ka tila nyode fo mbe arabu kando nin diplôme sugu bimbolo yo nyen luga do nyen nahawu do ante minoka ko al ilmu qala Allah wa qala rasul wa qala sahaba هم أولي رفاني min be nunu ta nyini kafo mo ye jamana kuna anyini kafo mo ye de ne abe min nawa demisoni commencer ka min famu ka ka fatawa dugu munun be jamana kono ya ku saga awma ko abe mo décourager ko e wa kana bumbaji nunu ka fatawa fo ya kana use nunu ka fatawa fo kana albani nunu ka fatawa kan nyire ta nunu ay kan nyire ka doni ka baw nyini ka qur'ana jigina nyire ka doni ka baw ka qur'ana jiginu kana mun be na sababa ma yoro me ala ki sara mun ne yire jija min ke dinala ala ki sara nin katawra yoro me ala ka yafima me sinio biyo sinio sinin keno aye bumbaji ka fatawa nyini aya ka kitabu nyini de aye useminu ka fatawa nyina ka kitabu nyini de aye sheikh albani ka fatawa nyina ka kitabu nyini de nunun de mattinu ko kene dinae uma dina fere joyoroma uma dinya fere population kan ninduma uma dinya fere ewa uka nafoloma uma dinya fere uka togoma uma dinya fere ko jama be girino fe ni tara yoro fo mugo kate ko be bino fe nunu make o chogolaw nunu ni femmin dila dinya kono uka wula da kele u ye femmin dila dinya kono e ka shi moment se ka dila min jama soguma giri wulu no fe o ta fe uma nyini fana ni ku ga ke fana bi balala ni aw ko mugo kana wulu ka kumata mo kana wulu lamere ko yere ka doni ka bawira aw yere ka doni ka baw munum be jazahumullahu khairan min wulu ma chamma alaka hakki mandama akana mugo sagu ko supporteri galon supporteria aya dabila kamo sabi ko kuma sira ko ka dina famu ka salafiya famu tanke kitabu munum bo fa akana mugo sagu ko naw tese ka weleli ke kata sunna mala famu salafu salih aye mugo lafiya atese ka musi trompe tugune bon ni ñin kali minke ko kafo mogo ma kafo ñen ni soro ala ni karasa sababu ko be cogodi bo iba fo de ñen ni soro ala de koso o kose karasa ka sababu summa fulana ci den ko ka summa inde doy ni ko ni kerane ube ne ni soro ala ta kofe karasa sababu iba fo ni cogodi la bo ko sura ni salli ka jose on fo comme ngania fo ngania be salli saratu de la ngania o te salli ka jose on la ngania be salli ka saratu de la como sake min kalina bon ni nyenyi kalimin ke
boko afatu nya muso de furu ko ye kafir de wa ha ko muso ha ko ay faye muso min furu o yedde munu soro ulu kera kafir afa fatwa ya ka na folo to ale bolo ale islamai ale kele ne taru be mundo ni sugu doni ke ba munu mu ka jamana kono anu ka kabila u ka koy nyesi ulu mamu ka shigi kan nyana buye boko ni tara sujudu la bolo fula do ba bila sen koro do ba fula abila tilo koro ibe sujudi bi bolo fula ni nyogon jede ibe bolo fula samatende ku nyesi koro ma bolon ko ni nyesi koro ma kuda ka sujudu ke no nyogon je alayhi salam bo ko qiyama do be suma ko min fo ko do ko la resi suno be to de kuma fula bala don ke baw bolo don ke baw do bolo ko la resi suma don ke baw do bolo ko ala yere de be suma do dilaye ko la resi sumate Allahu alam salatu min bopo boko ewa application no telephone no abu la ka foni eri tile be bo o uye eri min fo ko tile be bo ola no o eri tile bora ibn nafila sallo wakati de ba ube fo ka 15 minutes de faraka parce que tiden ko ni tile bora qida rumuhe tile boli ndrontere tiden ko fo tile ka bo ni tamannu hake bo qida rumuhe doni ka baw yode jate mina ko 15 minutes nyogona tile ka bo ka se qida rumuhe ma ko obe 15 minutes nyogona hake de la donc wala fo ka tile bila na bora nu ko misali la tile bo ko 6 heures de fo ka bila de 6 heures 15 ibe salli